Bien. Salam alaikum, André Traoré. Koro mana fala. Ko samara dilala ka samara mani. Hein? Samara dilala. Olu ka samara mani tumbe. Oche. Oyi ka jabili. Yoro. Ido ne kuma ni wala jabiye. Ha? Oh, ka kuma jabili oye. Ti kasiki do bagar ta do segu ta do. Obna kasiko kuma fo chukuri. Ay wala kama ngo samara dilala ka samara mani. Oh voilà, oche. Anta ejime. Fais ce qu'on te dit, ne fais pas ce qu'on fait. Oh, oche. An ta ye ladili kan de an bi ladili kan jama de maintenant ni jama ko ban filɛ an bɛɛ bɛ to fili la o tiɲɛ o tiɲɛ i y'a faamu o tiɲɛ donc tuma dɔw la ko les meilleurs donneurs de leçons ne sont pas les bons exemples o tiɲɛ kuma ye tiɲɛ voilà kuma dɔ hakilila ɲuman bɛ dɔ la nka k'a lawaleya o t'a bolo dɛ o ye ko wɛrɛ ye o ye ko wɛrɛ ye o se t'a tigi ye donc aw ta in y'o de ye aw ta ni o ye hakilila ɲuman b'aw la a kan ka kɛ cogo min na a b'o fɔ mais ne yɛrɛ casque ani masque o bɛ n degun de i m'a ye n ma deli ka masque dɔ depuis fɛn daminɛ masque a bɛ n degun bon c'est pas parce que man di a bɛ fiɲɛ de tigɛ na ne y'o fɔ ye dumuni n b'a dɔn poche la n'an taara yɔrɔ n'u ko wajibi n b'a bɔ k'a dɔn mais k'a dɔn kɛ yala n'a a bɛ fiɲɛ de tigɛ na voilà donc c'est faut mɔgɔw ko fɔ sinon ko wɛrɛ tɛ parce que n b'a nafa dɔn a jɔyɔrɔ fana n b'a dɔn mais c'est pas parce que n t'o dɔn dɛ mais a bɛ degun voilà kasigi fana bɛ ten kasigi bɛ ten o dɔrɔn don mais n'a kɛra diyagoya ye a bɛna fɛrɛ ɲini a yɛrɛ waati na mais bamananw ko diyagoya ko man di bon hakili la a bɛna fɔ diyagoya ko in bɛ ɲini ka bɔ a la parce que u b'a fɛ ka dɔnse yɛlɛma k'a kɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ka don ni wajibiya yen nɔ misali n'i bɛ don faso ka yɔrɔw la faso ka baaradaw la o fana man ɲi o fɔ man kan c'est pas normal la loi l'interdit on ne peut pas faire une loi pour une catégorie de Maliens ayi loi tɛ a bɛ kɛ loi de ye ouais o fana tiɲɛ parce que a bɛ n'a kɛ u bolo diyagoya ye an banna Malien t'o bɔnna diyagoya mun mɛn a bɛ n'a kɛ olu bolo diyagoya ye o tiɲɛ o kun ko bɛɛ de b'a don mais n'an bɛ circulation na fasa ka baara u b'a dɔn cogo di sugu fulan de fɔ b'a dɔn e bɛ fasa baara kɛ fasa ayi c'est-à-dire n'i bɛ don n'i tɛ kiledu yan n'i bɛna kiledu la sisan a bɛ se ka wajibiya par exemple ko ni kasigi t'i kunna t'i reçoit yan donc sisan o ye fɛɛrɛ de ye o ye woloniya de ye parce que n'u y'a diyagoya faso baarakɛlaw fɛ ayi faso baarakɛlaw tɛ misali hali e min filɛ nin sisan an bɛna o n'anw bɛna ta faso baara la ka taa mɔgɔw ɲɛ u b'a fɔ diyagoya ka don o tɛ kɛ diyagoya hali sisan o tɛ fɛɛrɛ ye o tɛ woloniya ye o ye woloniya de ye mais n'i tɛ taa yen nɔ o ka sira t'i la diyagoya ne mago b'a la ne Malien o diyagoya ne mago bɛ jɔ o la o kɔni ye tiɲɛ donc fo k'o lajɛ donc o woloniya fana tɛ bɛn n'u b'o kɛ o ye woloniya o fana tɛ bɛn i y'a faamu a kuma ka ca ko cɛ ye fɛɛrɛ de u b'a fɛ kɛ fɛɛrɛ de k'an na sisan o bɛ fɛ sisan kɔni i yɛrɛ y'a hakili somi donc sisan ni ne bɛna taa faso baara fo n ka taa dɔ kɛ kasigi sɛgɛn k'a sɛn sisan nɔ ni bɛna taa n b'a fɔ i ka comme i bɛ kasigi dɔn n b'a fɔ i ka di yan ayiwa d'accord ala ka hakili ɲuman d'an ma o la i bɛ deli a la o n'i ye siɲɛ 2 ni 3 k'o la i bɛ deli a la ayiwa ala ka ɲuman d'an ma mais u ye mun fɔ a bɛna gɛlɛya o de la ko e b'a dɔn mɔgɔ min b'i kɔfɛ fo ko fana dɔn donc diyagoya kasigi fila i ko san an bɛ mɔgɔ ta dabila kɛ an bɛ se k'o dabila ayi misali sisan n'i b'i ka sɔngɔ ko ta dun sisan ne bɛ se ka kasigi san ka bila so sisan ni n bɛ bɔ ni n ka duden dɔ kan ka bɔ sisan o bɛ kasigi don a bɛ dɔn ni denmisɛnnin dɔ dun kasigi bɔ a ma denmisɛnnin kasigi tɛ o belebeleba bɛɛ don hakili la denmisɛnnin kasigiw bɛ yen donc i b'o fana ɲini d'accord n y'a faamu n b'o fana ɲini ka bila so ni denmisɛnninw kan ka bɔ u b'a don ni mɔgɔkɔrɔba kan ka bɔ min bɛ seguru min bɛ so o b'o don i b'o don mais n tɛ so ni n ka duden tɛ tali kɔni bannen ye sa bon ni moto tɛ n bolo donc n bɛ kasigi ta ka yala n'a ye wa ni mɔgɔ bɛ na n ta la la i ɲɛgɛlen don i tɛ taa to moto taxi la tɛ moto taxi ta moto taxi fana man ɲi fugulan kelen maa ba kelen ayi sisan olu fana bɛna wajibiya sa ka kasigi 2 san ayi kasigi kelen o b'o san o ye ale yɛrɛ ta ye mun boli kelen client o client mun sɔrɔ la a bɛ don o kunna o ye hɛrɛ wa o kɔni tɛ hɛrɛ ye o fana ka lajɛ dɛ o kɔni tɛ bana bɛ se ka yɛlɛma o la i y'a faamu kuma ka ca donc problème b'o la maa mun b'a bolibaa don an b'o faamu mais diyagoya i bɛ maa mun ta o bɛ k'a don wala donc kasigi ba kelen de bɛ ɲini dɛ kuma dɔ mɔgɔ min sigilen don moto fana kɔfɛ o ka kasara o bɛ farati la ka tɛmɛ min bɛ moto bolila kan ayiwa ala kan kisi dɔrɔn parce que kuma dɔ min bɛ ka moto boli o tigi ɲɛ bɛ kasara natɔla la ale bɛ se k'i labɛn cogo dɔ la nka mun bɛ kɔfɛ kuma dɔ o ti ka ko ka gɛlɛn non u k'a lajɛ halisa ni hakili dɔn
awo ikote ni akilla ni halsa ni hakli jawabo kera akacho nyuma be soro aywa ote sikatola tabarakala ko ni mundo bamanon ko jiga bo ka tane flenga kari oche ni jibona ji wala bisa ke menen kono ngani flere karla o ya bani ay wala nga jabi bi anga jatemne wala bismillah flenga na kari o hal ni jibona ni MC Ferere fana ge ji kana bo ango feretge bamanon ko jibone di che jibone ti che ngo ni fere bise ke ji yere kana bon ango feretge tabarakallah awo ayo bismillah mi donyu menabi ayo be ndene novembre kalo kile muka ani sekindo samba fla ni mugani fla nam fasiri bawo sebene ke fasiri gafu kono amina la ferete folo kuma bado kaseka do nyefo muko ye family kaseka soro ko dola anga dem le sor faso ko fasiri ala sementia ka foko docteur Shogel ko kala mega ye bara damne fora ko docteur Shogel ko kala mega ye reprend service tabarakallah atarasi mi fe aya jaya aya kuma kaye ambe barka dale mago ye kuma be dola afangere sara anya dajegena alhamdulillah aya ni be galon kuma bon angone munye no mu fara kelonte wallahi o ko ani asmi nyo juma temene o ko fe kasara ka nyini jamana don fe ka foko anka fara nyon kan ka hakilo ni ngania ko kilinyi walsa jamana biska bo ni gela kono chugumina anga kore bamayele mali hukumu konnana ko usine fla baraw damnana faso konnana na yanno naga so boli nyamuga so hukumu konnana fédération mali de cyclisme oko amadou togola segna kana nyamuga la kokura ablandan o mira fana mutalika da madunga haka wala fasaliko stratégie kan jo sharia tigla mugum wala ko FIDH wala ajira ka fo dangar kara da madunga haka wala ko sebe jamana mara camanche mara bulu ni koroflana ko jamana mara bogo olu ni MDH mgo kona jira saka foko ni kon ni galum ni ref kajugun kusube ni jugu galandori la ak bolindo ci ñefe magacha l'indépendant les mouvu ko sefa wore milliard temps tongro si sim ñamgo ba ni a jeñogondo mena ka do kasula su baciri ni a jeñogondo o mi rafum taleke Boubacar Tandiala ko ale bi songa nyama joro fa yana ka to ni koka kunche ni doga ba masa doga natija weche ko fe ko cadre d'échange des partis politiques et regroupement olu ya nyini ka foku constitution yela maliko inka jo folo o ko wasami ba to anga se ka chamanje fanga ka se ka kunche wati fole kono Allemagne jamana laskide ale ya nyefo ka foko utuna na ukodo malini minisuma la hibado ka fuye latigata ka foka kelechew ka sekin ka bo jamana kono o ku ya jira saka foka ke kunte ku kodo malini jentoma ka ben kelebulu la anga jamana konna na shima glanro kura do fana gabakuru folo dara ko ale baro na sigisinga kulumi nye a hakilata o ye grupo sako holdingi asiman cara ka foko se fo de milliard kemenan ni bishek ni shekin ni duna bina do barala o kubna siman ton million nani ani wa kemeduru ko bo sanwo san aka jamana ko danno tabarakallah le 5 c'est mouveau ko yela ko Yusuf Bachili minali min fleni ko ni ye nyaki bala dablali anka jamana kono wa mimi talike faseba o nyefo ani tomi be wule ko fizi mali ko yala ko na ke colonel Ashimi Gutaka politique ton e chamancha fanga kunche wati nunawa o fana nyini ngani tomi be ablandan namu ko mi ra fana talike union européenne no e nazaro ka tombaye o ko ali nana demendo do anka jamana kina ko ministre so ani adwana sa watili ministre so ma coronavirus bana keleli hukumu kono a ñinina a jira ka fo ko bañmange ton muno ñe franci ka bañmange ton wala muno mi barakene franci ka musaka e kulu tana baraka nga jamana kono o fasilba sementia ka fo ko ne ñe muruda fla de ka tikeli keni afan fla be able wala ko ni bi korje aywa les échos wili politique sira kan ko docteur Shogel ko kala mayiga segna kana kunga yala ko aye kalan soro ka nyeshin aka fili korolo mawa
o ɲininkali tɔn bɛ yen denmisɛnninw ka ni juguya wale habla ko b'a la ka caya sisan kosɛbɛ Bamakɔ kɔnɔ denmisɛnnin fitininw a k'olu bɛ ni juguya walew kɛ sisan kosɛbɛ o kɔfɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ musow ka hakɛw lafasali hukumu kɔnɔna na don kan den bɛ sigira a ko hukumu kɔnɔ parce que i b'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko nin kɔni ye hakili sama sababu ye ka ɲɛsin cɛw ani mɔgɔw ma minnu bɛ dantɛmɛwale ta ka ɲɛsin musow ma a bila dan l'indicateur du renouveau cadre d'échange des partis politiques k'olu hakilila di an ka jamana taabolo ani politiko taabolo ni maracogo bɛɛ lajɛlen kan u y'a ɲini k'a fɔ ko fanga marawajɛkulu ɲɛmɔgɔ dɔ ka sigi min tɛ dɛmɛ maa si fɛ ni ŋaniya wɛrɛ t'a la ka ɲɛsin a ka politiko kulenna kuraw ma ko min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ cour de justice CEDEAO ka kiiribulonba ale ka ɲagili min tun bɛ Mali kan ko a ye o ɲagili wuli ka bɔ yen nɔ parce que i b'a sɛmɛntiya fana k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ Kati kɔnɔna na bi sabula ko min bɛ tali kɛ dugukolo feere sɛnɛkɛlaw ka dugukolo feere o k'o kɛra sababu ye ni komini 37 ani fasodenw tɔgɔla tɔn cercle kɔnɔ k'u y'a ɲini k'a fɔ Kati maire ka walan sɛmɛ o kɔfɛ sanfɛkalansoba min bɛ wele ko USTTB o ko lakɔli karamɔgɔw kɔni b'a la ka bagabaga kɛ k'a fɔ k'u bɛna taa baarabila kuntala janna n'u ka laɲiniw ma sabati k'u tɛ se ka baara daminɛ o kɔfɛ min bɛ tali kɛ kɛnɛyaso saniyali ko hukumu kɔnɔ ko minisiriso kɔni ye a ka nisɔndiya jira k'a fɔ ko baaraw b'a la ka kɛ ka ɲɛ maa minnu ko mɛnɛnen don ka u tunu ni u ye n'o ye otaziw ye Bamako yan nɔ ko ni hôpital du Mali kun man jan ko lakana sabatibaw kɔni sera ka tɛgɛ da maa kofɔlen ninnu kan k'u bɔ o jɔnya la Ablaye. Le challenger. Ala sɛmɛntiya k'a fɔ kɔɔrisɛnɛlaw ka tɔn ɲɛmɔgɔsigi baara jɔra kabi octobre kalo tile 5 tɛmɛnen ko a t'a la ka se ka segin ka ko daminɛ ko kura ni ka ɲɛmɔgɔso sigi u ka kulu in kunna ko yala ko jɔn de kɛlen don ka nin ko nagasa de Ablaye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ jamana bɛ yɔrɔ min na sisan cadre d'échange des partis politiques y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko bɛɛ ka bɛn hakilila kelen ni kundilanna kelen na k'an bɛ yɔrɔ min na sisan k'o kɛ man di jamana in kɔnɔ o kɔfɛ sa an ka kɛnɛyaso ɲama minnu ni nɔgɔ minnu bɛ sɔrɔ an ka kɛnɛyaso ni dɔgɔtɔrɔsoba ni fitininw kɔnɔ ko o kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka se malidenw ma de jaabi tɛ n bolo maliyɛn o yɛrɛ gafe mun bɛna o yɛrɛ tɔgɔ ye i b'a sɔrɔ jaabi b'a kɔnɔ ayiwa a kumanen don a fɔlɔ k'a fɔ ko bingani wale min taara ka ɲɛsin Pɔnwabariya ma novembre kalo tile 21 tɛmɛnen k'a kɛra sababu ye jatu laban hukumu kɔnɔ ko maa 11 sigidala mɔgɔw la k'olu kɔni ne tora ko da fɛ maa caman jogina ko minnu ka jigiɲɛw ye jɛni na ɲɔmara yɔrɔw ko se fɔ 34 jate ma kalanso ka lakɔli karamɔgɔw ka lafasa tɔn n'o ye synergie des syndicats ye olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ tile 3 baarabila k'u bɛna daminɛ ka daminɛ décembre kalo tile 14 nata in na bila dan vérificateur général ko ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko sefo wari $319,000 k'o fiɲɛ yira Tɔnbukutu mairie baara cogo la Ablaye sɔgɔmada na kunnafoni teli kumaba dɔw ye nin ye tubarikala an b'a minɛ ni tile gana i bɛna gan mɔgɔw da la ka yɛlɛma mais bi balontan bɛ yen i b'a fɔ i bɛna daminɛ midi an bɛ maaw lasɔmi Cameroun bɛ jouer donc ni match ba midi ni match banna revue bɛ daminɛ midi bi a tɛ daminɛ 11h30 an b'o f'u ye sisan monument de kelen bɛ Bamako ko monument de la paix paix yɛrɛ bamanankan na a bɛ fɔ cogo di paix n'a fɔ paix de e ma dara ko dum de paix de b'i kɔnɔ mura b'i la mura bɛ ne la an kan bɛ to k'an sɔsɔ de parce que kan b'a fɛ se depuis kunun voilà kan bɛ to k'an sɔsɔ voilà ayi n ko la paix bamanankan na o ye bɛn de ye o ye bɛn de don ou basigi don basigi stabilité très bien paix o ye bɛn entente o ye jumɛn ye o la ɲɔgɔn faamu d'accord san y'a faamu san y'a minɛ monument de la paix a bɛ min Bamako la a filɛ nin ye ministre ka baarakɛyɔrɔ kɛrɛfɛ ministre
ani ministre ni ministre ke nyema ko fara ke euro krefe Bamako échangeur frontière là échangeur non échangeur multiple échangeur multiple o krefe abo ni bache abo ani bache mémoral Modibo Keïta be a fandoni fe échangeur multiple be fandoni fe fandoni ba ita wala ni ko fandoni mo famude misali ni be bala ni be ba fan fe ayanga ke ni borodugu kono angata uni jigine ponga kana pon wala ne ko ni be ba fan fe ni be ba fan fe ni be ye fa fe lana i nyesinen do monument de la paix ma o ni jigina sira o bolomba to ya avenue de la CEDEAO voilà o sira ba ni be no monument échangeur multiple be ni monument de la paix sikato la inga fo monument de paix bi ni échangeur multiple ñogon ci ini mambolo fe o cité ini mambolo fe o cité ikini molo fe mémorial ani hôtel Salam ni hôtel Salam voilà mais ni nyejuma ibita avenue commun kurmama yawo abikete ni mémorial selekeni ta yi mambolo fe ka jinga na vita mo avenue 5 septembre là mais ni jigna ko bita sebini koro wala bita l'avenue Mohamed VI là o chamancheni na de monument de la paix le monument de la paix à Flana de Bamako, à Folobi Tombouctou. C'est là-bas qu'on a fait la flamme de la paix, le 27 mars 1996. Alpha et Kelenke Orola, Kelenke Bamako. Mais Bamako ta dura en 2000, où il a inauguré le 28 novembre 2000. Donc à Samougani Flade au monument. Au monument, il y a de Saint-Flaka. Au Saint-Flaka, ça fait un bolo flade de balle. Au bluff la d'Island de Fan, Dien, Globe Terrestre Bakono, au Dien s'en fait, Colony Diamani Bas s'en fait, la colombe, comme monument de la paix. C'est l'œuvre des Nastek malien Gaussou Traoré. Donc, aller au monument de la paix, c'est pour symboliser la paix retrouvée en 1996 dans le nord du pays après la rébellion de 1996. Donc, Alpha Yadabo Kama, Aflado, Kelembi Bamako, Kelembi Tombouctou, quartier Mbafa Baradjou. Pour symboliser la paix retrouvée. Mais en bureau, Bema Soralisande. Bema Sorati. Voilà. Ça vous l'a Korovela Basigilente. Abasigilente. Cɛmancɛ basigilente jamana yɛrɛ fana maracogo hukumu kɔnɔna na ɲɛmaw ta la ka ɲɔgɔn faamu a ko ka ca bila ye voilà mais a kɛra o de kama Alpha de y'o jɔ u y'a inauguré 28 novembre 2000 bi a 122 a jɔlen do o yɔrɔnin ne ko mɔgɔ bɛ to ka kuma dɔ yɛrɛ fɔ Mali la kosɛbɛ hakili la mɔgɔ tɛ kuma ninnu kɔrɔ dɔn u b'a fɔ ko maliden bɛɛ ye kelen ye ou bien o tɛ fɔ de maliden bɛɛ ye kelen o b'a fɛ k'an bɛɛ fa kelen ba kelen o ko don an man ka ɲɔgɔn juguya jamana kelen den bɛɛ ye kelen a kɔrɔ do ye n'o bɛ yen o abila ye mun na ni kɛlɛ ye tuguni a kɛlɛ bɛnbaliya ɲɔgɔn faamubaliya o bɛɛ ko fana e ko Mali ne ko Mali kɛlɛ man ka kɛ non o Mali b'an da la tan dusukun na o de kama ne ko kuma dɔw bɛ fɔ jamana in an t'a kɔrɔ dɔn parce que an ka Mali b'an da de la tan dusukun na voilà n'o tɛ n'a b'an kɔnɔ a b'an dusukun na yɛrɛ e ko Mali ne ko Mali mun an tɛ bɛn ma dɔn et puis e ni ne kɔnɔ an ko k'an bɛɛ ye kelen ye an dun fana ye kelen ye i mana sɛnɛ cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ ni mɔgɔw bɔnnaw bɛ ɲɔgɔn na koyi o don ou bien di o siga t'o la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn furu Mali kɔnɔ yan nɔ siyaw ɲagaminen don o kɔni an bɛ kɛlɛ mun na un peuple un but une fois même la devise le dit mais on n'a pas le même but ne hakili la an ka miiri kuma ninnu kɔrɔ la n'o kɛra ɲɔgɔn faamuyali bɛ na mankan dɔw bɛ yen o bɛ bɔ an senkɔrɔ i ni ce ji tɛ yen